Radio sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 2 tana gosira anw fɛ yan o waati kelen kanmɔgɔw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye kabiri bi sɔgɔmada in na wulikajɔ bɛ senna Mali fan bɛɛ lajɛlen na grève ani coronavirus o gɛlɛyaw nɔgɔyalen kɔfɛ lakɔlidenw kun dara kilasiw ka walasa kalan a bɛ se ka daminɛ cogo min na bi Moktar Wan n'ale ye premier ministre Mali la a ye misi sɔgɔ n'o ye misi sɔgɔli ye olu ka boloci k'o daminɛ kabiri kunungo olu danyɔrɔ dɔnna Maliko la kama kɔrɔbarikaw fɛ yen olu ka kalafili n'o ye député kalafili ye o min n'o bolo dalen bɛ ka mars kalo tile 6 kɔnɔ an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ko o kɔni kumaw sɛbɛkɔrɔ ka ca bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dawukoro RHDP candidat Venance Kona ale laban a bɛ sɔn ka perese sɛgɛ kosɛbɛ Dawukorokaw fɛ ninnu ka fara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ min bɛna lase aw ma aw balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma nasulukaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka lakanabaa min bɛ ka fara sariya lakanabaaw kan donsow n'olu kɛlen bɛ ka hakili to kosɛbɛ dondaw ani bɔdaw la o ye misikulu dɔw minɛ o misikulu in an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ bolola nin waati na o de la dugutigi ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma n'a sɔrɔ maa min ma a ka misi ye tile fila in na e bɛ taa ni daluya ye daluya min b'a jira k'a fɔ e ta ye misi ninnu ye walasa a bɛ se ka di ma cogo min na o faamuyali ko ɲuman a bɔra maa min fɛ o ye nafolo dugutigi n'a donsokuntigi o yɔrɔ la k'a lase baden bɛɛ lajɛlen ma kati nina tunne yela an fɛ yan a maa tɔgɔ ko Sulemani Watara a fakɛ o ye Dawuda Watara ye a bamuso o ye Ɲire Kone wa sɛnɛkɛla don a bɛ Zegwa yan ko a ka kati o tununnen bɛ an bolo kɔrɔ nin waati in na ni maa min kɛra nin ma kofɔlen dɔn fɛn ye ni o ye Sulemani Watara ye ko ka tila las'a ma n'a bɛna communiqué wari o kɛ n'a bolo faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin tiga in na Mali kibaruyaw la bi ye kalanwuli ye Mali fan bɛɛ la o siratigɛ la kabiri sɔgɔmada joona in na labɛnw bɛ senna walasa kalanwuli min ni a kun kɛlen bɛ gɛlɛya fɛn ka sanga coronavirus ale ni grève banbali tun bɛ Mali la o bɛɛ lajɛlen nɔgɔyalen kɔfɛ dɔɔni bi de sa yamaruya dira walasa kalanw o bɛ se ka daminɛ cogo min na o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi kalanwuli o wulikajɔ min bɛ yen bi min ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma Dulayi Konatɛ ale ye laseli kɛ ɲinan ka ɲɛsin lakɔlidenw ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlimɛtiriw ma ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama o siratigɛ la ko waati min bilara kalanbaliya la ko tamaki t'a la a yɔrɔ ko bɛna ye Mali la kosɛbɛ donna a nataw la o siratigɛ la ko o kalanwuli min n'o bɛna kɛ bi sɔgɔmada in na ko bɛɛ k'i hakili to a yɛrɛ la kalan la k'a daminɛ kabiri bi sɔgɔmada in na o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Dulayi Konatɛ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan welewele min dalen bɛ ko o bɛ tali kɛ fana coronavirus o kɛlɛli la ko jateminɛ nana ye Mali sariya la bi na ka sanga coronavirus kunbɛnni fɛɛrɛw ma ko maa man ka caya nka a bɛ cogo min na lakɔliden kunda ko kɛlen bɛ ka nunabiri n'o ye kasinen ale ni tɛgɛko dimina ko ka o di fan caman na wa ko o kunnafoni bɛ di lakɔlimɛtiriw ma k'u hakili to o ko la kosɛbɛ walasa nunabiri ani tɛgɛko denmisɛnninw bɛ se k'u tɛgɛko cogo min na ka ɲɛ ani dumuni ko lakɔlisow la ko u ma k'u hakili to o la kosɛbɛ walasa o kɛlen o fɛɛrɛ na sɔrɔ la cogo min na ni ka dɔ bɔ o gɛlɛyabaw la o laseli kɛra kunungo an ka minisiri fɛ min bɛ tali kɛ Dulayi Konatɛ la kunungo Moktar Wan ale ye baara dɔ kolonbɔ karili kɛ n'o ye misi sɔgɔ ye misi 10,000,000 ani 2 bɔɲɔgɔnko de bɛ Mali la bi bana dɔ kɔni bana juguba min wulila san na
walasa ko o n'a ɲɔgɔnnaw kunbɛn an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali kɛlen bɛ ka kɛlɛfari da walasa o bana bɛ se ka kunbɛn cogo min na teliya la a kana don an ka baganw kan. O siratigɛ la Mukutari Wade tuma min na kunungo a ye bagan maralaw fara ɲɔgɔn kan ko a kana dan misi dɔrɔn ma ko nka misilabana yɛlɛma ka di wa ko bana fana kɛ ka di ka misi de minɛ ka tɛmɛ bagan caman kan. O siratigɛ la ko o kɛlen bɛ ka boloci min pegeli ni boloda nin ye ko a b'a ɲini sɛnɛkɛlaw walima bagan maralaw bɛɛ fɛ u ka misi min ni o bɛ tali kɛ an ka misiw la ni ye farafinna tilebiyanfan bolo ta yan n'a bɔra Nizeriya jamana la ko Mali ɲɔgɔn ka dɔgɔ baganko la o min n'o sɛbɛntiyara. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko u kan ka kɛ sababuba ye maaw k'u hakili to ɲɔgɔn na. O de kosɔn nin misi sɔgɔba min n'a bolo dalen don ko o bɛna kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na walasa misiw o bɛ se ka pikiri sɔrɔ cogo min na an fɛ yan Mali la. Bolikesi ale ni Mondoro ka dugujɛ kunungo la kɛra kasara ye. Mali sɔrɔdasi maa 6 a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de bɔnɛna nin na. O sɔrɔdasi Mali sɔrɔdasi kunda maa 18 o de sɛbɛkɔrɔ joginna. Nka ko a kɛra kɛlɛ min na n'a kɛra Mondoro ale ni Bolikesi ni ɲɔgɔn cɛ ko a kɛlɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ juguyara kosɛbɛ ka da kan a ma ɲa min kɔ Mali pankuru wolo wulila o ni ka bila don terrorisiw la. O ye a fɔ cogo min na ko a kuma bɛ se ka lakali nka k'u kɔni bɛ min fɔ o y'a ye k'a fɔ terrorisme fara nin kɛnɛ kan n'u ka motow a n'u ka marifaw bɛ bolokɔrɔ nin waati na k'a ka ca ni maa 30 bɔɲɔgɔnko ye. O la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na ko Mali sɔrɔdasiw kɔni ye nin dangariba kɛ hali n'a sɔrɔ Mali sɔrɔdasi dɔ ntanyana ko nka ko min kɛra Bolikesi ale ni Mondoro ni ɲɔgɔn cɛ kunungo ko ni a bɛɛ kɛra nin cogo na a ka ca Ala fɛ ko terrorisme ko caman bɛ bɔ a la ka da kan ko maaw ye terrorisme su dalen Bolikesi ale ni Mondoro ni ɲɔgɔn cɛ o dongo ko a ka ca kosɛbɛ wa n'u ka motow ani u bolofɛn wɛrɛw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ko Mali sɔrɔdasiw nana ni o de ye. Faransi fana y'a kuma sɔn di la nka Faransi y'a fɔ cogo min na o le y'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ko u ye wulikajɔ kɛ ko Mali sɔrɔdasi maa 6 o ntanyana maa 18 joginna ko nka ko Faransi sɔrɔdasiw o ka avion k'u ye bombardement kɛ olu ani Mali ka kunnafoniw mana kɛ kelen kosɛbɛ. Nka kunnafoni min tamaki kɔni tɛ min na fiyewu o ye kɔni y'a ye k'a fɔ kunun walima ka dugujɛ kunun na fɛn min ye n'o terrorisme min fagara ka dugujɛ kunun na Bolikesi ale ni Mondoro ni ɲɔgɔn cɛ a barika ka bon kosɛbɛ o ka sanga terrorisme o kɛlɛli ma. Mali politikow Mali kalanbaaba dɔw misalila Amadu Konate olu ye hakilina di k'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na comme sisan kabiri multipartisme n'o ye bɛɛjɛ fanga nali ye Mali la ko fɛn min n'o ye parti politique olu kɔni jɔyɔrɔ o seko an'o damayira ko o yera ka ban. O siratigɛ la o kɔni ye min fɔ a la yɛlɛma min kan ka kɛ n'a ma ɲa k'a fɔ Mali bɛna bila sen wɛrɛ kan hali n'a kɛra parti ko ye ko parti man ka caya tun kelen wa parti ba fɛn fɛn bɛ yen ko olu kɔni nana ye jalakili b'o nɔfɛ bi ka tɛmɛ parti bɛɛ lajɛlen kan ka da kan ko ni tiɲɛni fɛn fɛn ye Mali la bi ko a fanba jalakili taara ka ɲɛsin maa minnu ma o ye politique mɔgɔw de ye. Mali bɛ bolo min kan bi coup d'état min kɛra ni bɛɛ sigilen bɛ ka i jigi da yɛlɛma kan wa ko o yɛlɛma ni kunnabadiya kɛ k'a bɛna dadigi kosɛbɛ parti politique la ka da kan ko olu jɔyɔrɔ min dɔnna n'a nana ye k'a fɔ tiɲɛni fanba yera olu nɔ na a ka ca Ala fɛ ko kalafili nata in nana o sɔn ka sɛgɛn kosɛbɛ o kalafili nataw na la. Sénégalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ u b'a fɔ dugu ma ko Thiès ale ni Dakar ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ jɔ kilomɛtiri 70 bɔɲɔgɔnko la. O kilomɛtiri 70 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye o so dɔw tun jɔlen bɛ Thiès yɔrɔ dɔw la ni o ye forêt classée yɔrɔ dɔw ye. Dugu yɛrɛ kunturu dugu kunturu de tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ o dugu kunturu ko a caman cira tile 2 in na kunun yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Tuma min na ni maaw wulila dɔrɔn u taara sɔrɔ sɔgɔmada la fɛn min n'o ye mansinbaw olu da jɔlen don bilabaw ani etajiw la k'a bɛɛ ci. O kɛra sababu ye dugukɔnɔmaw Thiès olu kɔni wuli ka jɔ kɛ ka gabakuru fili kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma
ka tila ka fini jeni fan caman na kunungo a kɛra cɛsikaw fɛ Senegal kɔrɔbalikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Pascal Apin Guessan ale bɛ ka jalakili min ta ka ɲɛsin ŋaradaba tɔw ma k'a jalakili a tɛna se ka taa yɔrɔ jan Laurent Gbagbo ka parti ale sera ka candidature min don candidature 84 RHDP a nana ye k'a fɔ minisitiri 30 bɔɲɔgɔnko ko o bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ député ye a fɔlɔ ye min ye o ye kɔrɔbalikaw ka premier ministre Ahmed Bagayogo ko ale ye candidat ye Kanja Kamara ye candidat ye o nana ye k'a fɔ maa min yɛrɛ tɔgɔ bɛ RHDP tɔgɔ la n'ale kɔni kan ale kɛra cɛbɔ ye Dawukurokaw fɛ yen ko ni ale kunna bɛ jɛma kunnaja PDC ko min bɛ Dawukuro ko digi bɛ sɔn ka k'a la siɲɛ in na ka d'a kan ko nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Venance Kona o Venance Kona ko bibi in na RHDP kɛlen bɛ ka senkɔrɔba dondonni min ta ka ɲɛsin a ma k'a barika ka bon kosɛbɛ ka d'a kan ko maa min fana don Dawukurokaw fɛ a man ka di wa ko ni PDC ma kunnaja Dawukuro a laban ko a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ nin kalafili la Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso ni ale ye Congo Brazzaville o jamana ɲɛmaa a bɛ san 30 ani kɔbɔ bi ko a ye laseli kɛ kunun k'a yira k'a fɔ n'ala ma ko wɛrɛ kɛ u ka kalafili min kan ka kɛ masikalo 21 ko ale ye cɛbɔ ye ka ɲɛsin o kalafili ma o siratigɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛlen bɛ ka wele bila Congo Brazzaville kaw bɛɛ ma ko u ka fara ɲɔgɔn kan Congo Brazzaville bibi in na ko u bɛ ala tanu n'a ye ka d'a kan ko mankan tɛ yen foyi tɛ Congo Brazzaville wa k'u bɛ a ɲini fana mankan wɛrɛ si kana don o kalafili min n'a bɛna kɛ ko kalafili ka kɛ basigi kɔnɔna na min ka fisa o ye o de ye Nasolo dugutigi ko k'a lase baden bɛɛ lajɛlen ma bagantigiw maa min ka bagan tunna ni o ye misi ye i bɛ se ka se olu ma ni taara n'i ka daliyaw ye n'a sɔrɔ misi min farala ɲɔgɔn kan ka di olu ma ko o bɛna kunnafoni jɔnjɔn di ma a la o siratigɛla ko kɛlen bɛ ka kunnafoni jɔnjɔn di ka ɲɛsin nin ma ni maa min mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la nin baganko in kan a bɛ se ka maa min wele o dɔ ye o numéro ye 75 25 09 41 walima 98 27 01 17 faamuyali ko ɲuman ɲininen don a fɛ nin cikan in na ntolaci nasiraw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo o centre Arasine n'ale ye Seguba Keyita ka équipe filanan ye ale ni Jalakɔrɔso k'a da ɲɔgɔn na kunun a kɛra 0-0 o b'a yira k'a fɔ Jalakɔrɔso bibi in na ko point 2 b'a bolo wa fɛn min ni o ye Nasulu fana point 2 bɛ Nasulu bolo o la o ntolaciba ne a kɛra ntolaci dumanba ye kunun o kɛra Zeguwa balontan terrain la o siratigɛla wele selen bɛ bɛɛ lajɛlen ma walasa bi ntolaci min n'a fana kan ka kɛ an ka jɛ ka taa supporteli kɛ walasa an na se ka an yɛrɛ nimisi wasa cogo min na limanaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walimadɔ ka fa ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan waati n'a nataw la kalan taara dɔnna k'a fɔ fɛn min n'o ye Abdou Diallo ye ale sɔrɔli journal la o bɛna gɛlɛya sa kɔni aw ni Karim Sibi bɛna to ɲɔgɔn bolo wala aw k'an bɛ hakɛto b'a la salamu